أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أمبر ما توبا مصر با مغو أمبي أوفو ني أرسلامي كفودية أمبافو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي تمني أمبي دوكي أو يك دوين أوفي علىك أنه بسبب يا ربي أمبي واتي منا واتي بركمدو يا ربي علىك أهيرا دي أما يا ربي anya shinembe domba mani we arafa donye ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ahera alaka di amma alaka batuna sun goyanye aywa blale mesitu ka fambele jilena ko arafa don asuni fasabante amin bala adugolente mala bo aywa ukma medo ke alaka ahera di amma anya shilembe katara wati bammi fana warma ni we seliba donye ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili alaka ahirana hera la ya rabbi alaka batun goyanye alaka musaqawn ya rabbi bi jah sayyidil awwalin wal akhirin ambe heraw heranin ala fe jini lahara alaka di amma ambe sira fion fenye torla ani balura jini lahara alaka antishi amma allahumma amin aywa amana tamani bi wal handay ambe furu babula ni uye al muqaddima al izziya babu nikah ambe aladila wal handa tamani an kuma na anya iraka fo furu siri jose yawa josen nani de be ala pour que aka fo fursirila et puis a sahara fana fen nani be awa kuma be ke odeka fen folo oye muso mimbe muso din namba kuma ko waliyo yawa an kuma na uka shartu minum be alela an yo fo wala handa temenela insha Allah amna aywa damina josen flanana الركن الثاني أكو فرسر لي جوسين فلانا الصداق ويفرنا فله الصداق والمواعيد فمنكم مهر فرنا فله وي نديل بكسا ور من بدي مسوما فرنا فله فلا يصح النكاح فرسر تسها بدونه نفرنا فله ته أنغا فرسري balima ko do furna fulo ko tala ambe de kelenye ayi wote fo yano awa wa huwa okmanya ina furna fulo yi hake jumenye ako wa huwa furna fulo rubu dinarin o ye dinari klancien nani nayi min adh-dhahabi kabin sanuna kuma ni be fe ka furna fulo ke sanuye ko me ulube kuma ni sanuni wari uluka watila wori kumbe sanu ni wari de kumbe circuler na fo waru biye nunu fle circuler mo lo chugumna ka bi oteno kuma awon tabina ke hakem yamino fo nyefe kuma rubu dinari na ya so ribe fe ka sanu ni di furna fo la rubu dinar anya irango dinari be gramu 4 gramu virgule 25 wala 4 gramu virgule 25 oye dinar shar'i okuma jateminala obebe komi sanu gramu kele ani doni doro sanu gramu kele 1, sanu gramu kele ani doni aw salasatu darahima wal madirhamun saba min al fiddati kabni warjala man ni be feka ke warje mo we dirham saba o kanga be gramu kononto doni kaje parce que dirham kele gramu saba doni ne baje ko be gramu saba doni kaje okuma ni ye dirhamin sabata ka laja be gramu kononto doni ndi baje okuma aw ma wal ma fami huwa qimatu ahadihima ni oye nunun dola kilen qimai min al urudi kabini awa marama feuna urudi ye feun feni valeri bala me wari yerete quoi sanu ni warite aywa wal man nafulu flambulu chukumnote ina fo fini aywa samarau du mobili o belajile urudu femi valeri bala valer ma fendo na fulbe do ala mais anin na fulu mu rete kele abe fod mako ala urut o kuma feon fe na valeri be nin dola kelimbo o seka ke furna fulu o kuma war minum flambulo ina fa nga sefala bo ango rubu dinari kanga be sanu gramu kele ani doni ma sanu gramu suva be yele suva be jigi watu do lepta soro wana ni be asoro watu do la wana ni kemeduru watu do rare waduru bo
warje ta min filɛ nin ye an ko a bɛ bɛn warje garamu 9 dɔɔni b'a jɛ bon warje garamu 1 waati dɔ la 100 waati dɔ la 120 a fana bɛ yɛlɛ a bɛ jigin kuma n'i ko k'i ka rubu dinar furunafolo hakɛ sanu na n'i ko k'i ka valeur ta sanu na i bɛ se k'a ta 4,000 ka taa 5,000 n'i ko k'i k'a ta warje la 900 ka tara 1,000 ma ya donc 900 ka tara 1,000 ma walima ka tara 1,000 ni 100 ni 200 ninnu ma takriban o kuma rubu dinar a ka nɔgɔ warje de la kosɛbɛ ka tɛmɛ ayiwa sanu kan o kuma hari jaga babu la an tɛmɛna la an ko n'i ko k'i ka nisabu nafolo mana se hakɛ min na n'a jaga kan ka bɔ n'i ko k'i ka ta sanu na a bɛ caya kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ taa fɔ 2,000,000 dɔ la mais n'i y'a ta warjɛ la a tɛ tɛmɛ 60,000 kan y'a ye o kuma o valeur tɛ taa ɲɔgɔn fɛ sisan a ko wa huwa furunafolo min filɛ nin ye n'an y'a fɔ haqqun hakɛ do lillahi Allah subhanahu wa ta'ala ye ta'ala ka se kɔrɔtalen do walil adami ani adamaden fana ye kuma furunafolo ala ka hakɛ do wa muso yɛrɛ fana ka hakɛ do fa haqqullahi o kuma ala ka hakɛ salasatu darahima o ye dirhamu 3 ye ma n'o o ye aqallu sadaqi ye o de ala ka hakɛ o tɛ se ka bi cogo si wa ma zada ni min jidira o kasa wa ma zada ni min jidira ala zalika o kan haqqun o ye hakɛ lil mar'ati muso ye ma furunafolo yɔrɔ bɛɛ n'a laada do sariya kɔni ye min fɔ a dɔgɔma o ye nin ye mais wajibi tɛ sharti tɛ k'a fɔ ko a kana caya ka tɛmɛ o kan ayi a kɔni kana dɔgɔya ka tɛmɛ kan hakɛ fɔlen kan mais a ka caya ka tɛmɛ nin kan baasi tɛ o la ma bulondaw tɛ kelen ye dɔw ta ye 15,000 dɔw ta ye ayiwa 20,000 dɔw ta ye 30,000 i bɛ taa sɔrɔ dɔw yɛrɛ dɔw ta ka ca kosɛbɛ wari b'a la bagan bɛ dɔw ta la i y'a faamu o kuma a mana bɛn min kan dɔrɔn bulonda bɛɛ lajɛlen n'a ka laada do hari n'a y'a sɔrɔ furunafolo dantɛmɛ kana yala o de ka ɲi dantɛmɛ kana yala o de ka ɲi yalasa furu ka nɔgɔya mɔgɔw ma t'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen jamana dɔw bɛ yen tellement k'u ka furunafolo ka gɛlɛn mɔgɔ bɛ mɛn ka sɔrɔ i ma furu dɛ walima dɔw bɛ bɔ jamana yɛrɛ de kɔnɔ ka taa furu fan wɛrɛ fɛ u ka jamana furunafolo gɛlɛya kama y'a ye o kuma hakɛ kɔni tɛ a la a caman hakɛ t'o la mais a ka kɛ hakɛ ye furu bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔ ma cogo min na o de ka ɲi naam kuma ko falaw radiyat ni muso kun sɔnna bi isqatihi ni furunafolo yɛrɛ binni ye jumlatan a bɛɛ lajɛlen lam yajuz a tɛ wasa muso k'a fɔ o kuma furunafolo ne de ta ye o kuma ne jɛra a kɔ ne jɛra a kɔ a tɛ saha furu tɛ saha jango ni muso ba walima ni fa n'o de ka jɛra a kɔ olu ta tɛ dɛ furunafolo ye muso de ta ye furunafolo ye muso de ta ye fa ta tɛ ba ta tɛ a kɔni bɛ di olu ma olu de k'a mara n'o tɛ fa ta tɛ ba ta tɛ hari ni muso yɛrɛ ka jɛra a kɔ a tɛ wasa janko ayiwa ni muso fa walima n'a ba n'o de ka jɛra a kɔ a tɛ wasa parce que an ko o ye ala ka hakɛ de ye rubu dinari walima salasu darahimi o ye ala de ka hakɛ o tɛ se ka bi cogo si n'o ma di dɔrɔn furu yɛrɛ ma siri fiyewu naam walaha mais a bɛ bɛn muso kɔni ye an tusqita ma a ka fɛn bi zada ni o jidala ala rubu'i dinari kilancɛ 4 kan kuma ni o ye furunafolo yɛrɛ dɔgɔma ye hakɛ min mana fara o kan sa muso bɛ se k'a fɔ ale jɛra o kɔ komi an bɛɛ kelen ye ayiwa muso kɔni tɛ se ka di ten fu kuma sisan ana rubu dinari hakɛ cɛ na o di o kuma tɔ misaliyala fa n'a fɔ bɔn ne yɛrɛ b'a tɔ sara walima muso ka somɔgɔ dɔ n'a fɔ bɔn a financement tɔ ne bɛ jɔ n'a ye baasi tɛ o la baasi tɛ o la naam o kuma an b'a fɔ ko ala man di n'o ye ira karisa kini allanku ye u ye karisa di ala man di la k'a di o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko furunafolo tɛ ala dɛ
o koro de ye min b'a di o yɛrɛ b'a furunafolo sara ne min b'a di ne de den fa ye misaliyala ne de b'a di o kuma n yɛrɛ bɛ a furunafolo sara k'a di muso ma o de ye alamandi ye n'o tɛ a kɔrɔtɛ k'a fɔ ko foyi tɛ ala la naam bon i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka alamandi olu bɛ furunafolo dɔrɔn de sara bon dɔw bɛ jɔni a musaka bɛɛ lajɛlen ka fara furunafolo kan ma n'i bɛ muso di alamandi la o de kɔni dafalen don i ka jɔna ko bɛɛ o de ka ɲi naam wa aktharu sadaqi furunafolo sɔn caman la hadda lahu dante o la dante o la dɛ a mana caya cogo cogo haramu tɛ furunafolo kɛra 40 a kɛra 100,000 a kɛra 1,000,000 baasi tɛ a la sariya la haramu tɛ mais an ko a ka da hakɛ la o de ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ ala kɛra ka kuma kan bɔ jira Sayyidina Ali radiyallahu anhu afwan Umar bin Khattab aywa de la ka khutba do yɛlɛ a don a ye furunafolo minnu bɛ furunafolo caya bon a tun bɛ fɛ ka hakɛ yɛrɛ don furunafolo la k'a fɔ furunafolo kana caya muso dɔ wulila k'i jɔ a ko Umaru i bɛ an jɛ fɛn na ala ye min di an ma yali ala de m'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa ko ni muso cɛ min n'i ye muso dɔ labila k'a sɔrɔ i ye nafolo caman di a ma ala ko kuranɛ kɔnɔ qintaru ye nafolo caman di ko a kana foyi minɛ a la i ye muso bila k'a sɔrɔ i ye nafolo caman de d'a ma furunafolo ye o kuma k'i kana foyi minɛ a la ma ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko furunafolo kana caya Umaru seginna kɔ donc Umaru y'a tabila ka muso in ta minɛ a ko furunafolo ko a b'a bolo ni a y'aw diya cogo min na a y'a kɛ ten mɔgɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ haramu kɔni tɛ furunafolo cayali haramu tɛ mais ayiwa a ka to hakɛ la o de ka ɲi i b'a ye hari furu caman bɛ furu n'a gintan bonyana ka dipasi mana bonya i bɛ taa sɔrɔ a furu ninnu a caman bɛ yɔgɔyɔgɔ dɛ i n'a fɔ laadala n yɛrɛ b'o ye cogo min na furu n'a dipasi de bonyana ka tɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ a furu ninnu caman tɛ laban i y'a ye parce que muso bɛna faamu k'a fɔ fɛn bɛ e bolo wari b'e bolo bon o donnen kɔ e ka so furu do kanu bɛ furu la mais kɛrɛnkɛrɛnyala yanni dukulu ka kɛ yanni muso ka don i ka so kanu min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a donnen kɔ dɔ bɛ bɔ o la dɔ fura tɛ o la o kuma yan'a ka don e ye financement caman kɛ ka nafolo di k'a di i n'a fɔ a tɛ ɲini bon o donnen e ka so o tamaki bɛ nafolo min na o tamaki bɛ hɛrɛba min na o ma taa o sɔrɔ a bɛ sɔn k'a fɔ o kuma i y'a jɛ nafolo la i ye nafolo fisaya ma furu ninnu caman bɛ yɔgɔyɔgɔ k'a sababu kɛ o de ma an ka hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ an ka hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ الركن الثالث جوسين سبنا الإشهاد وشهد بوي وهو شرط وشرط في صحة الدخول دوني نسحنتي للا لا في صحة العقد فرسر لكون سحنتي لته فرسر لي سحنتي لته مانغو فلو ويه وليه مين بي مسودي فلانا وي فرنا فلوي سبنا وي شهدوي ma sheda fila ka sɔrɔ y'a dɔgɔma ye minnu ye laadilu ye minnu bɛ seereya k'a fɔ karisa dira karisa ma an ka ni hari mankan wulila don min na olu na kɛ sheda ye walima ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn sama muso dɔ nɔfɛ dɔ k'ale muso don olu na kɛ sheda ye kuma sheda o ye jɔsen dɔ ye mais a ko shartu do doni sahantiyali de la fi sihatil aqdi furusiri sahantiyali ko tɛ o kɔrɔ jumɛn ye ni cɛ ye masala fa y'a denmuso di cɛ ma a ko n ye n denmuso d'i ma cɛ ko n sɔnna n y'a minɛ k'a sɔrɔ hali maa si tɛ yen a sahara aqdu bɛ saha aw dɔ dili bɛ saha i ko dɔ ma karisa n ye n denmuso d'i ma n'a sɔrɔ i b'a fɛ n y'a d'i ma a ko n b'a fɛ i ko n y'a d'i ma a ko n sɔnna a sahara k'a fɔ fo jagoye o ka kɛ mɔgɔ dɔ ɲɛna o tɛ sharti ye dili bɛ saha mais sisan
dukhul manga ke furu manga ke fiefio kasro sheda mabo ni furu sirla cheni muso ni ngonje kasro sheda tesa okuma awa okono tesa sharabi furu muli har na yasro aywa au français mena sharabi furu muli mesisa an ka tabulu la dala sheda be soro depuis diri dona parce que abe fo sigi ñoko nya be fo balmo ye mo be yi akeneka ya mo be soro keneka didi keneka o kuma mo be soro didi keneka sheda ya be saha mo nuna o kuma be wasa o kuma ateke wajibe ka fo fanga do kere ene karsani ka ke sheda ayi ka fo ame mo do kere karsani awa au ka ke sheda atisola ni mo soro la keneka ndro dili keneka minu ye la dilu ye o dogma ye mo flay abana wala donc abana malla dala aka chala be ketene mais ni mo de ya de muso takati do ma kasro mo shite keneka nyende muso di may kon sona o kuma yene sa fursidu ko manga ke fiyo kasro ala la qalli mo fla mabo akalama minu nye la dile na kuma ninku nye sharti sabanai mambe bitabla no ni ala sona sigina tayna ambe do nani nan kono ni o labai ala kambe sabama ala ka fam jugu man ni raw bila jidama allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim الركن الثاني قلنا من بلندي الصداق كن فتنبونga فلا يصح النكاح يغنت سهنا بدونه فتنبون بله وهو فتنبو ربو دينار تغني نغتندياني من الذهب جلكنا أو 3 دراهم والما الدرهم نسكي من الفضة جلكور كلنا أو ما والمهم به هو قيمة أحد ما كينغا وجمع يدوبان قيمنا من الورود جلي يكونا وهو فتنبو حقا لله ألا تعالى أنكالنغا وللآدمي أرو آدم منه فحق الله الله حقه 3 دراهم كن درهم نسكيا وما زاد هم بغنا جيري على ذلك كن كما حق كن حقيا للمرأة يارنا فلو رضيت كن ساورا يارنا نندغني بإسقاطه تفوتن بون قننا جملة أسوكو مندي لم يجوز كن أنت وسني أنت دغنا ولا ها وجه ما رقني أن تسقط ما أنا هون قانوندي زاد كنا جيدي على ربع دينار تغني نعتدين كما أقرأ كم بيكون عندي فتن بومبو اللغة أنا كن كني هم كنا ستوكين كما أروكين قندني وأكثر الصداق فتن بومبو جبي لا حد له قيم بندكينا كن قني كن بيسودي إلا رمغا الركن الثالث قلنا من سكندي يغون سيتيني الاشهاد كان الشيران بكينا وهو الشرط الشيران بكي كان الشرط يا في صحة الدخول لو ينسى هندعون دي كان يغون يمي لا في صحة العقد كن ينقل نسى هندعون به كان ايوا يغون سيتينا هر شيرا كما بوكيني كن ينقل سهلا مكتا سا نيغان يمنا نيا شيران تانو سيرسون دا سيران نتي كارزاكين كارزاي كي يقول كنتا سهلا نعم كان يغو بيراو جلي هراغنا نيغان بالله هرا وجهنا لاتو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم